Kato jamati ki kanya me. No kan ba te musa kan me. Ko be to wodi. Cha kan ba be che. Ah kan me. Kalo officiel le anniversaire be le décembre 31. E pitini ya fa be chatri bo. Voilà, théâtre comédien pas intergé. Ah. O yɛrɛ de anniversaire be quoi. E obina ke do nyme. A bɛ kɛ le 31 décembre ni kalo in na. Ah bon? Ah, a bɛ kɛ énergie la. Voilà, énergie. Ko ba te nga chama la ba me yele. Faut pas dire. Intérêt. Aw bɛ mun na yan nɔ? Aw bɛ mun na yan nɔ? Cɛ, aw bɛ mun na yan nɔ? Cɛ, i ye kalo la. Aw tɛ ko kalo ka anniversaire de bɛ yen. Kalo jumɛn? Aw bɛ. Cɛ. Cɛ mɛ, a cɛ i hakili sigi sa. Kalo ko ka anniversaire de bɛ yen. Kalo jumɛn? N bɛ kɛ boli k'a don kana tɛmɛ n kan. A cɛ i hakili sigi sa. A ma se fɔlɔ koyi. A ma se. Moi décembre le 31 jour avec énergie de là. Moi énergie ça tu pas assez énergie. Ah, qu'est-ce que ça c'est ça? On est blanc le paiement. Quand on officiel amase ta to ke ke tra ka tin yoro jinar be kenaga abegenga ata pabo da pabo me pabo salfo me kenaga sal me mado ita kuruguru awo kuruguru ba kenaga abegenga ata brejo ata kana de matiya ala ne be no be ha yakli sigwe no president wa duwe ni gara traduite hakili sigwe tuna mora ram na gajana aje yenda ko yi pe le ro kwa kila ko bombe binanga kaza ni mboto fo bako abela la ko do irara tellement comme president hakili sigwe ma tuna mo be tsana tane ni hakili sigwe nego Nesta. Ora mune to afu. Lune be to afu. Da ko re che ya to bo bande ne do. Ado wo mu ko de ani Wata ka na ma. Ala ki fata. Lo amor ganda je. Wala. No. Oh. Subhanallah. Okay. Jangan dari masih kena gini ni. Ha. Nah, apa nampak? No. Kalau kan mesari. Hein? Kane, ni mama bi tem, ni kata-kata ni, hein? Wala dia bi kata. Hein?